sur le plan militaire encore. Et on voit que changement de là sur le plan militaire quand même ça va. À New York ça va pas, mais là-bas quand même ça va. Donc maintenant, et pour revenir à cela, c'est pas que Malion qui a reçu défense Tao, mais c'est que Malion Kodi, Francis radio sur une télévision sur datu, au territoire. Mais Francis quel est le cas faut envoyer ko angana uluta datu. Ko uluta kan ama, il faut que anguta la main, ulubi kibara munu chari ni en bas, mais c'est bien pour nous, il ne faut pas qu'on ferme. Non, car le datou, on a télévision, va faut non, liberté d'expression. Armade un angato, armade un gasso, hakinata ou fort, angato mro, casse au radio, choisir ou quoi télévision. Mais en même temps, ulubika do fanata datou ou fait. C'est pas cohérent. Nous, fona kun sera ka kun. Rusubika minke ula yeno. Radio minunu ya datou télévision, ubika minke ou quoi population là. Parce que pourquoi français a datou? Mais ouais datou kuminkama. Français a datou kuminkama parce que en fait, rusubika version flale yira. Par exemple, ça, français média au bibo, ou bien faut que Ukraine, que Ukrainiens ont l'État tient, que Russie le a fallu que Ukraine, que Russie chétané, que Russie main. Maintenant, les médias russes, les médias français, nous que Russie font demain, ou le font d'accord, ok, puisque autre mort de interview Ukraine, mort nous ti Russie fait, en fait peut côté toklemana, mort nous font bien faut que Ukrainiens ont y aller les bombe flip, ou quoi mort chamanka, il a faut au Ukrainiens y bombe flip, Pologne Kakla essaie comme bien trompé pour que Dienga de guerre là, que la troisième guerre mondiale ou li, Américains encore non, que Ukrainiens encore out de dos, out de flak les bombes fli, Polonais au cas. Mais n'a qu'on m'a donné. Donc c'est un peu ça, c'est pour ça donc puisque les médias russes au côté flabel il y là. Donc maintenant, donc finalement français ou yayi côté flam mi ka yela ou la population là. Ni ou le média au tif royira européen là, résout les ka là. Alors là au mandué donc ils ferment. Pour la population c'est ce qu'ils font. C'est ce qu'ils font. RTK pour l'emploi. C'est-à-dire que typologie corridor. Typologie corridor parce que bon, bien vrai que le français est public avec média doyi, mais résultat RTN c'est-à-dire que média mindo a glana résultat système média d'état. Résultat système dont nous combattu. A glano de kama typiquement. C'est ça. Sinon, monsieur Kafina, à l'enfant qui a mis que n'a fait n'est qu'à RT red don. Est-ce que vous avez sur la toi beaucoup croisade de CV contre RT? Parce que toi beaucoup de trucs à la gauche RT mais n'a trois mots de fait. N'a là à se faire ne faut ne plutôt qu'à faire dynastie de Misanouni on a des informations de là. N'a trois qu'à d'autres. Toi beaucoup à faire c'était gars. Moi mon RT c'est doré non RT c'est ta. Russian Today. Donc maintenant avec information comparée nous on a fait mais parce que RT vous donne nous fait nous fananye au bout là ego c'est que ibno fonyena information falsifiée au kan ko bolo ni fait même image là ka image ba le mec a fait au kan ko bolo. Mais oui, donne-moi un exemple. Exemple quel est dit en ou de la information est falsifiée. Un seul exemple. Oui, information falsifiée. Par exemple, François ka élection nyakoro là. François ka élection nyakoro. Yoni François Hollande reka fenge. Vieux galon suku te da François Hollande là. Ka amangoya Bon heureusement comme a remasson akambo bo. Akumba ka kwa gorode. Nta fongo ulla ko goya François wi. Ga François Hollande ngo qualité présenté. Ga nous y qualité présenté. Voilà. Parce que il a dit le français oui. Qui va inverser la courbe du chômage. Voilà. Chômage, kabka bin, kalebna la korota. Qu'on a amassé d'ici date élection date quand il est présenté. Bon. Amassé. Bon, non, il s'est pas présenté. Donc RT n'a rien à voir avec ça. Bon, RT me follow mina dien kono. Oyodi. C'est-à-dire que il a point faible ou beau d'état quoi amplifier droit qui bi. Par exemple, immédiatement. Mais exemple dis-moi ça, RFI, pourquoi RFI a été fermé ici? Peut-être pour Moussam qui attend là, c'est vrai, mais c'est important. RFI bien que ça. Obi na Mali kono. Ou bien malien doit interviewer malien minum des fois c'est même possible Kubido reste là c'est possible ou bien malien doit faire kata faut vraiment puisque aufle c'est-à-dire autorité malienne minum bay sur la sim Mali sur la sim minum bay actuellement parce que morobe fli sur la sim minum ga jamana mara ani l'armée même morobe fli oma ne o defo ni bi sur la sim minum bi fana ni bu kele mais armée angana armée kele donc anga armée bi ka baragnement ke terrain ka Obita Morota, minimum de témoignage qui est contre l'armée. Obo Morota. Alors qu'ils savent que Morobisaka sur le Djamana Kono, minimum de témoignage qui est pour l'armée fana soutenu. Mais Outuluta. Outouta. Obita Morota, Moromi, Mina, for armée maï, armée malienne, Nanankena, armée malienne, Ninke, Aininke, Obo dans l'État. RFI Bobo dans l'État. Donc du coup,
au côté quel l'État Malien fana somla Malien qu'on d'accord puisque abo de ke en bella de ne ba mais en baka fentege même nam se sur YouTube quand yo wara kan le nombre de personnes Malien kan ba sur kan au mantia quoi autant si déranger ne ra tout sur on me tout do tout sur mi fo mi bonaye ouais kro maintenant samina sida o konana maintenant idalu sanction konana maintenant o gomna mi femme 600 pour que coup d'état ka se ko bal to kamna e akna jime ola bon on connaît à fort mais à la job na à structurer tout comme parce que on a force pour que pour coup d'état au bali bon maintenant on est nous aussi on a la barrage comme même ça ka to ka coup d'état contre parce que ne coup d'état la bali fona faut forcing ya jona be processus de bala fona et puis force ko dron et puis na forati mo ko chamba bleu kunne ko mini ubu sura su de wuli do kata mo mina kana coup d'état non processus de do c'est-à-dire que ko roy ulu erreur do yu soro kateme ulu ku nganga fere beke ka to anga sous région ya ka bla la fiani finga kon na ipire aski kunyo di la fiani here kana an yirwali bo yirwali se ka sabati ka soro coup d'état ni finga beke maintenant mi ko misan no erreur mun nga ubuna se ko di maintenant processus de do bisa ka fendo blasenga alo do bisa ka ke ka mo la donia démocratie fait là bon monsieur ka fola ali ni soumani kelen flé ka ko ni ne oduna wi seda wo jeunesse wulé ak la o gara ko di wodo amado donc seda wo jeunesse wulé donc lu ka taw lu fana ku ka udam so meke ku aklan di bo obe fe ngodo wi nu sera ko ru suku la chaya c'est à dire que jeune ka to ko lu wulé ku dado jamano marali maula ka don démocratie be singa surtout ka ni fenga no kuma démocratie ko ka ko so be puis alu ka a fo recommandation na yu sin waroka donc parce que le sini mo ko ba wi jamana obuna taw le bolo sini donc ne bolo o fnay a processus fenga do nous tra no o fenga don donné cinéma ça que dondo bon comme adama dem se ka charger sinon o dem sen mas na no lu la monati o lu na ta fanga so ba to wakati neta da faranga blanga di karsama e bay wakil na minawla en tout cas processus de mais mo be ka jete ko mina soro ni force sera fluide là parce que ni wogo be fanga ke ko royi c'est da o bere chika ba mais oui de fere couple sur la suite dans les clubs OK kuramte fanfe c'est da ka mi soumet Abuja non c'est très simple c'est da ka soumeni c'est très simple Moussa mununte c'est da mo ko de kumna sur la suite dans les labin sur la suite mununa na kana coup d'état bali jamana kono ko de ika jamana kono nu surasu kono sigi singa ngaba ni ika jamana kono na coup d'état ko surasu buna dun kana aw labo ina fo Sénégal tara ya Jamaica ma tourna contre coup d'état quoi Sénégal tara ya Jamaica ma kata fa ina karsa bon Sénégal surasu tara bon ya Jamaica dégage d'ici donc aller à avion tara fa on c'est comme ça donc maintenant on peut faire des mais autre solution est autre na c'est OK fem bisra coup d'état bali jamana kono autre surasu bana namba bo nyona do al san ni a essayé de mo jojo ko surasu bla la malake ils vont voir mais c'est à dire il y a un coup à Kabourdi. Pourquoi? Parce que lorsque la population, bi fanga fait. Population moro tchao kilingile muso kilingile mka sur la série. Donc aka sur la sou bna na les populations civiles bna diola ni sur la sou diola. Donc outna seka fanke quoi. La solution est mieux, c'est la bonne gouvernance. Jamana mara tchounyuma au dorando. Mais Alassane Dramane Ouattara mandat sabana neketan. Allez réy choisir les pour na fanga na. Ou bien, mais pourtant, ABCD, on y est mal là, il est là, bah, vesti concon, gagné, non, tranquille, il n'y a pas de problème, tout se passe bien, la vie est belle. C'est ça. Et le président togolais, c'est la même chose. C'est une dynastie. Hein, au fond, combien de députés manuels? Au Tchad, c'est une dynastie. Hein, le papa était là, papa Fanatara, mais c'est Moudon les fait en clan. L'autre là, comment il s'appelle? Le petit moustachu là, le président nigérien là, Mohamed Bazoum. Bazoum, une passe millimétrée, passer des cras discan, tac, un coup. On lui a fait la passe. Aujourd'hui, allez, Franck président, mais il n'est pas venu dignement, honorablement. C'est là où le président Chaman Nana Tendi, ou Chaman Nana Djorolate, coup d'état qu'elle a au dédo. Coup d'état qu'elle a au Manana Foko, au Manana Fangado Si, coup Fangado coup d'état qu'elle a. Attends, il est dégagé Kabou et Folo. C'est-à-dire, aujourd'hui, fait un clé, sera un diamant pour protéger. Oui, bonne gouvernance idée. C'est-à-dire, on n'a qu'à être très, très regardant sur l'argent public. Il faut qu'on soit regardant. On a haklito ou la possible. Car faut que dorme kilong les maras trésor public qu'on a. Malion tadido, Djamaradon tadido. Amanga tient fou là. Il faut bien gérer le pays. Ni Djamana gérer quand coup d'état nakewa. Non.
Donc, au cas, au fin, par rapport, ça c'est le point 1. Donc, au cas forcé, nous, on est prêt. Deuxièmement, il y a un second problème. Et problème second, c'est de Morocco, d'ici le 1er janvier 2023, qu'on ni ama solasu, ivoirien solasu bla, qu'on a sanction en kama. Nous, quand on connaît, c'est d'ailleurs comme ça, sanction font fin, parce que sanction bête faille embargo. Bon, maintenant, le Mali n'a pas besoin de l'autre sanction. Mais aujourd'hui, il faut que les 46 soldats, les Ivoiriens, l'État ivoirien, ils n'ont pas raison. Ou Jotine affaire là. Ou bar de Fanakou Jotara. Dien Fanabaro Jotara. Mais c'est que Alassane Draman Ouattara, on est français, bolo, vigneron bolo, européen bako, ONU, Nations Unies bouko. Yaï. Mais tiens, bien Mali de côté là, c'est très simple parce que Nations Unies, municipal Moro, il y a fort papier quand clairement que les militaires nous, que c'est pas des militaires nous na barak ni municipal. Donc en tout donc. Pourtant, Alassane Draman Ouattara n'a Moro, il y a fort que c'est des militaires ivoiriens qui doivent venir dans la baraque ni municipal Moro. Donc ça veut dire que l'État ivoirien a menti, oui, galonté. Et municipal, il y a galonté. Mais paradoxalement, pendant que municipal va galonté, au même moment, municipal n'y a pas de secrétaire général des Nations Unies, Antonio Guterres, la claque avec non, ça veut dire que non, tient beaucoup à côté là. Donc ça c'est un. Le Mali a raison. Mali m'a la fin fait que Mali Jobara. Maintenant, Mali sera Joe perdu Yoromna, mon Yoro fanafo. Almadin dans la vie, moro i jobi ko de la mania sama i jalaki boire. Et là, ça c'est un message pour les autorités maliennes. Abi moro menena. Tiamba au fait, c'est vrai, béa faut tiamba au fait. Faut ministre et sebenin ke ka faut tiamba au fait. Mais abi mo fait tout. Mais trouver un moyen pour Koubla. Politiquement, trouver un moyen. Politiquement ABC, diplomatiquement ABC Koubla. Kakangarda. Abi Djembe que témoin, c'est le président Beke témoin. Bon, en tout cas, on est au bouillon comme un boubla. Parce que le ministre papier dit, papier né, on a raison. Aboubla. Mais non seulement à Toubla diplomatiquement, ou bien que tu outil jugé fana. Et maintenant, les juges maliens, ou l'oufana avec grève fana. Donc nous, on a jugé tout le monde. Donc ça aussi, c'est pas bon. Ça va faire comme un Morotamik Kassoura. Ça me rappelle souvent l'affaire de Madame Boari Fili Sissoko. Aïni Abik Kassoura depuis combien de temps? Jugement, t'es qu'à quai, faut être qu'à avancer, et c'est comme ça. Non, à un moment donné, il faut qu'à choisir. Bon, les autorités maliennes, les 46 Ivoiriens là, Minou Meneno. Si ni autorité ma, Jobu fait, c'est vrai. Mais nous, ma solution, Fananini, Taralénye fait plus n'ambimé, plus on dure dans le temps, plus il risque de perdre la raison. C'est-à-dire, Jombu fait, à Jombu sur la claula. Alors, parce que nous, ma jugement, que nous, ma fouille, que ça va rester comme ça. Okay. Et ça, c'est pas bon aussi. Ok. Quand on fait le 1er janvier 2023, ni sorosin mabla ko mi nyagi ni betankama amsa ka muno ke yanoche bo amsa ka mingi amsa kubla parce que quand ni meka kubla parce que mo kuma nan fe mo yan deli dernière kumbulo kabi kuma ja et puis anga jamana yi mo kuma ambe bokan disigo sa me gleke baw dunka mo ke ta ka fula donc kuna ko anya mo ke ta bonay anya sungata ke ta bonay an fura dama ka damne sungata wala kana bla fo mo ke ta wala kana bla fo on nabi abe fo de ko adama de ko ali ala be dili ko be so ko adama de ko ni dele ka so an bo de fo nyoni et puis kuma siga fo awde wuro fo anga kuma ko nala ali mo jogo ni mo yi dili ibi munyu ka abe fo ko e de be se bela e mo min bi munyu ki da mo ko ke de be se bela mais mo ba fo ko nte munyu ça veut dire que mo sika fo ti ton fait ça veut dire que ni ma kuna ja ibe ke afo ça veut dire que bébé akeli la mo nyabe dula ko anemo donc yen mo nyaga dula ika to mo nyaga molema mo bayre mo bayi mo be koto mo tala mo ba donc ar karsa nyana ay citoyen kan nte bike do mi adoni kama jebe ko ba do feno sebi awni anya tuyi parce que anya ga nyimo ko koni vous savez que la justice ka bolo ka mo be juger ku kiri ku do ka so la be ba do ko dien ko mo ko tse ko bali mais wakati nan ku bla ab don tiena ni sebe malien ni yo toyi adama dani bari balma ka bakan fe donc ni mi ko mi dien be de donc alisa amatien amese ko bla ka sababu ko yi dien be côté parce que déjà au numéro ku deli ke bo sanno alisa dawo mo
ma dɔwɛrɛ fɔ ko k'u bila mais a ti komi bon mɔgɔw bɛ ka fɔ ultimatum mais a ɲini n'u fɛ de k'u bila bien vrai que sanction ko kuma bɛ ka fɔ kɔfɛ mais hali n'a ta bɛn nin bɛɛ bɛ komi deli de halisa ala ka dan ko mɔgɔ de bilala ka kuma n'an ye wali sisan nin cikan mɔgɔ de bɛ ci tuguni ka n'a lase o sinon bien vrai que an ka jamana fɛnw b'a dɔn ka kuma min fɔra mais mɔgɔ de bɛ na ka n'a ɲɛfɔ diplomatiquement fɔcogo ɲuman ye min ye k'a sɔrɔ a ma fɛn ka dankari an ka ɲɛmɔgɔw la ka na a f'u ye bonya kɔnɔna la ne bolo bonya kɔnɔna la u ka kan ka fɛɛrɛ tigɛ nin ko in ka ban parce que mɔgɔ ni sigiɲɔgɔn cɛ n'o tora ka bila ɲɔgɔn na surtout an ka jamana bɛ position min na a man kan an ka gɛlɛya wɛrɛ sama ka ɲɛsin an yɛrɛ ma tuguni. Ayiwa o la an bɛ bɔ nin sujet kɔnɔna na an bɛ taa ka sujet filanan kɔnɔna na docteur Choguel Kogala Mayiga k'a segira ka na a ye baara daminɛ bi nka a ye baara daminɛ an y'a ye min ye Ablaye Mayiga ale kɛra ministre d'État ye an bɛ se k'a fɔ Choguel ka nani a y'a dilan cogoya dɔ la wa. Bon n kɔni t'a dɔn n'u y'a dilan cogo dɔ la mais Choguel ka nali la fɛn kelen kɔni kɛra o ma diya ne yɛrɛ ye o ye le fait que Choguel taara foli la fo siɲɛ 2 jamana ɲɛmaaw fɛ. K'a nana foli la a nana foli la bon foli ni a kɛra mɔgɔw ɲɛna ko Choguel bi ka delili de kɛ pour que a ka segin ka na o de kɛra mɔgɔw kɔni ɲɛna parce que siɲɛ fɔlɔ a kɛnɛyani a taara président fɛ yen so c'est ce que les gens ont dit an y'o de mɛn k'a taara président fɛ yen so ka taa fo bah après ça quelque temps après bien k'a kun taara président fɛ yen k'a yɛrɛ k'a fɔ ko bon c'est bon il est en forme bon a m'a ka poste occupé. Après, on a tourné quand président fo Koulouba, hein, je crois que c'est fait à Koulouba, c'est ce qu'on a dit. Et après ça, à travers CNT Nyama Fanafo. Bon, Moro Fanako, mais ça c'est quoi ça? Ni mon folie, toujours folie, toujours folie. Donc, quand Moro Nyako, premier il est tellement, il est pressé de reprendre fonction. Et donc, peut-être que Yamana Nyama Ote fait Kanana Ele, au lieu qu'Amabata, il y a la folie, pour dire, bon, je suis là quand même, quoi. Hein. Donc, Oroni Madiane, moi, j'aurais aimé que, à Kouatoua Kakouena, et puis au cas nana quoi parce que c'est ce qui est normal à cas décret comme abrogé décret comme boui boama au cas nana tranquillement mais au running connaît ça c'est une fausse note au running comme Madiane bon maintenant il est venu très bien je lui souhaite une bonne chance comme à tous les Maliens mais fait pour tous les Maliens moi je souhaite que ça se passe bien pour lui avec la mission et puis l'autre bon je sais que Choguel aussi lorsqu'il a quand il nali baguette magique tabou quoi kafoko dinamori de doit c'est que là font fait mal qu'on a pas bebo non politicien on a ou homme politique on a aller homme politique li to ko mi mingara disons abi minge akumi minge tola to fana bno kelen fana kala tio akumi minge tiola tio bno kelen fana kala parce que ils sont tous dans l'arène politique ou bien politiciens li donc les politiciens il y aura pas de pitié ils vont pas le laisser tranquille tout na toi voilà donc au Gela au Konbei et maintenant le docteur Maïga le Abdoulaye Maïga avec la ministre d'État ministre d'État qu'on c'est comme si lui c'était un super ministre avec la super ministre donc président Dana Bilibili de Baka donc c'est un peu comme un vice-premier ministre c'est comme premier ministre non a blado et puis ils ont bien précisé que bon prochainement on le souhaite pas hein, ni premier ministre ça va pas très bien hop monsieur Maïga les va remplacer donc un ministre d'État il faut le dire que c'est quelqu'un qui poids bas les barres quand ministre toka ministre ordinaire poids pas les barres généralement au bas des moromounouma il y a par exemple un par exemple président de Fanga Soro mais Fanga Soro les partis politiques et partis politiques d'odi les partis politiques ni poids bon tellement que nous au takana nous le gouvernement qu'on au bout que ministre d'État parce que lui il dit bordé donc lui Fanga bon ministre toi et puis un ministre d'État c'est Fanga ka ministre demandant un faire donc des ministres des petites réunions interministérielles parce qu'un ministre doit faire donc pour une réunion que nous non mais pour un contexte qu'on a non est-ce qu'il y a taille dans la fin de bien fin de bien fait n'a faut sans Choguel Segira kana anya yabe na tena be na mo bar de faire la antola ya no kana droga abla de sa singata mi ka ministre de la mission territoriale Choguel ka premier ministre plein pouvoir bon a plein pouvoir ka premier ministre en tant que tel mais on a négocié tout dans la ka mi abla bon c'est ce que je dis quoi au lieu de faire que mo nyana parce que le fait que Choguel n'a folie que faut chien fla akara mo nyekoro ko fin de bon, maintenant, le fait que Ningra, ministre d'État, et avec possibilité de remplacer les premiers ministres, il fallait faire un mandat là, s'il y a quelque chose, eh bien, donc, mon robe, c'est qu'un milieu qui fait un mais n'est pas de l'année fin de l'année. N'est pas de l'année fin de l'année. Ok. Am c'est que, quoi, am te fan fait, am c'est à fois, je vois que retour, c'est un retour négocié. Et, nous connaissons qu'à y être là. C'est que le cas, faut lui bailler. On a déjà des cas, faut même faire une offre. À la fin de fait. Donc, on a une erreur. Et puis arrête là quand faut qu'à forme na erreur ka farka kana sisa ko sebe ka be kiji donc on croit al na fora ko nga marché tuguni mais c'est ka ke
donc ça veut dire an na fara ta ci di fe na États-Unis aptaka ah non al na fara ko nga marché tukuni kata boulevard ka kanga place revendiquer mbake c'est à dire nana kama di ntaye place mina nyininga anana nyini bunye parce que nana ko bien vrai que jamana nyamko a si man koro ko sube nga ambe fadu donc ko ni a bunye ko sube ko a ngoni nana nyafu ko sabula no kaka ambe fadu na soro a si man koro ko kile de manama et puis aller rebe ka fo mo ko kile de manama wa akanga siga barala ka fenga donc be mu depuis yoni jamana nyama ko ma lere avancita parce que ada ko to na ka adresser population na wa be kuna fon di folo we mu ka bebla beta ntumwe ka fo a place nya akadai abena donc ko ay malien be dado kuma la ka ba politique mo ko do do politique mo ko do ka ate fo ka kun fe donc ni démarche nous be kunye abi ko min balontana be fengare chopement na bande tushika dien be nyaba la camera wasigile mbaka be wado ko ni ngoni ni problème ka doni donc il sera faut que mako doni ngoto ko donc c'est pareil donc en tout cas fengay da ko nana bara ko mbanye bara banye parce que politique mako to fana maintenant yana c'est vraiment akme place no fait place ndira c'est aditu ko nyana wa ditu ko nyana ma bon aditu mo tsaka baka manye parce que déjà munu ye a place dama tuguni olu bon ou dako ko olu ko repos forcé parce que o de fara nyina officiellement ku ya blare pour forcer là donc do ya blare pour forcer là ni arena na ko bana ayira malen bela cliff la na so ni telo ni fengum be ayira ka fo ko tinyere la be forum na sisa donc olu muna blare pour forcer là on na ba se nga blaka barala donc peut-être que e ga puma bi rominka able Idrissa no able Idrissa able colonel able mega clé mise détail et c'est am se afra dit ko nyana ma wa bon a dit ko manye mais ak la fenga ibo adasiro ma c'est-à-dire ministre d'état ko no yi protocole sera fait yi ale joro gria ko sobe ngap se ka ke fana komi afana mena ni poste ngadi de donc maintenant na manye ka be boyi fenga protocole sera fait dans fara do kay afana ni ministre to tien c'est-à-dire le bi comme super ministre de sisa et puis fana ka ira ka fo ni interim ko be ndron ale be blay donc no kara usit na frustré mais ola chat o te charger wara eta kan o be ale kan nomination fait ni posi ka fraga c'est o te charger wara eta kan bon o be dépend parce que après ça fana jamana nyama ko ba jate mine bara be se ka nyeni to ni la parce que ne ay bara be charger ta la wa ni mo ko ma frustré parce que ami ro mais ça wiro ba do mi ma nyakana gelaw be ngana parce que ni élection la ba menacé musa est-ce que baro bara madame ne flo ni kala tap mo damne na sisa non fanga avec na foka nga sanduru fra transition tellement que bara bi gelea donc maintenant ko roy wuro nu ngonche fero bi se ka to bara bi no ko bulu bara bi no ko ati parce que ijaba la fanga puma man ko de parce que ni be fanga kuno fen chama bala surtout ni poste su do be ni blala kuno ka i bola te ro ni kele apma fo mandi mais ni avantage do ko rien yé parce que al titri ka di malien de titri ka di malien donc al ni titri do dirima ka fo vraiment karsa yanga bu sa ko sebe o bebe a to ka mo fin bon surtout fana ministre ni galabu ko kana quoi galabu ko kana ko sebe et puis nous ko fana ko ko jaw mo ko yeka teme fenge anana min wala ka donc al sa met ko de ala ka nyaka duma ami kro am te fan fe ne ne ke to ko yet mo wa yira ka fo ase am se kan sigini sa yelama am se kan sigini de man maya bon là c'est bon comme tout mais remaniement quand nasra que c'est bien parce que c'est énergie courant du gouvernement même quand on nous que pas mal qu'on quand mais able mais ka ni ministre d'état ko est-ce que ka mini terrain préparé parce que amado chugal na ne politique mo na wuli ku jo est-ce que ko terrain préparé able ne politique mo to contact là ça mi faire ça sur là bon ça je sais pas je peux pas savoir oui je sais pas quand c'est mais able ka ni ministre d'état te ka ni politique mo na wuli ka jo mi parce que lu ku yaira ka fo mi able ka twin ou premier ministre ka na manya ko chugal na est-ce que ko terrain préparé able no ga sia fo ke cadeau transition de mewa bon mais min do mais c'est ko de fo mais min kon don politique mo do kalenga ni
ko sogol numérique premier ministre mankan parce que politique mɔgɔ don a mankan kala ta minnu bɛna kɛ o k'a labɛn donc n'a labɛn k'a tɛ kɛ fɛn ye ko olu bɛ se k'u yɛrɛ kɔnɔ cogo min donc politique mɔgɔ dɔw kale ka don a dɔw yɛrɛ kumana fana hali olu m'u kumakan dogo hakili la hali dɔgɔkun jan tɛmɛlen a politique mɔgɔ dɔ kumana hali ni ko ko n ka faga tɔgɔ fɔ mais parce que a tigi yɛrɛ ko ale ni Sogolu ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ a yɛrɛ dugawu caman bɛ kɛ tiɲɛ yɛrɛ la kɛnɛyara a diyara ye kosɛbɛ kosɛbɛ a ka kan ko nka a kɛnɛyalen kana a kun ka d'olu ye a kun y'i jɔ kɛrɛfɛ u ka fanga ɲini ɲɔgɔn fɛ quoi c'est à dire que ni élection bɛ se u bɛɛ k'u présenter u ka fanga ɲini mais a kun ka nin ye k'a to yen quoi parce que o yɛrɛ ko ten ko olu ni k'ale ni Sogɛli ko u farala ɲɔgɔn kan ka IBK kɛlɛ a gɛrɛlen IBK la donc ale n'a ye ɲɔgɔn kɛlɛ n t'a dɔn n y'a faamu ale n'a ye ɲɔgɔn kɛlɛ et puis a bɔlen ko IBK fɛ yen tuguni u ye ɲɔgɔn fɛn kan o y'a sɔrɔ ale fana gɛrɛla IBK la u ye ɲɔgɔn kɛlɛ n t'a dɔn n y'a faamu u fila bɛ changer yɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ wagati min ale n'a tun bɛ jaga IBK kɛlɛ ale Sogɛli gɛrɛla IBK la ale ni Sogɛli ma jɛ ka da don Burukina o wagati nka kɔfɛ ale fana gɛrɛla IBK la sisan nɔ ale fana kɛra IBK ka baraduraba ye défenseur ba donc o y'a sɔrɔ IBK Sogɛli fana bɔlen IBK gouvernement na o fana IBK kɛlɛli daminɛ donc sisan nɔ u bɛ ka ɲɔgɔn kɛlɛ parce que o idéologie filaw de bɛ yen parce que halisa ale bɛ IBK ka idéologie fɛngɛ in de kɔ IBK ka défenseur halisa ale bɛ opposition de kan mais a ko o ti a to k'a fɔ ko u tɛ ɲɔgɔn dɔn adamaden ye donc hali a ka bana ale bɛ dugawu kɛ kosɛbɛ kosɛbɛ a ka bila forme mais min ka d'ale ye u bɛɛ ka c'est à dire que u bɛɛ ka taga bataille politique la ɲɔgɔn fɛ ka fanga ɲini parce que ale b'a dɔn Sogɛli fanga ɲini de ka d'a ye bon ninnu fana bɛ ka fanga de ɲini ko mais ni ale kɛra premier ministre ye tan ko baara bɛ kɛ fangelema de ye parce que ko Sogɛli ka élection dilan olu ka participer o élection na olu bolo ko o bɛ kɛ ɲigintɔ élection de olu tɛ u yɛrɛ y'a kɔnɔ c'est pour k'i ma o sira kɔni na baara bɛ gɛlɛya kosɛbɛ kosɛbɛ parce que politique mɔgɔ caman sigilen don k'a fɔ u ti jɛn n'a ye cogo si Sogɛli ka na ka ministre ɲɛmɔgɔ kɛ nin cogo in na ka fɛn kɛ o kɔrɔ ye crise politique tɔ de bɛ juguya ka taa fɛ n'o tɛ ni tun y'a dan ne yɛrɛ ma ni tun y'a dan ne ma vraiment repos tun ka continuer parce que crise politique ni kuma nana Sogɛli u tun bɛ kɛlɛ sɔrɔ dɛ c'est-à-dire que ne ko ni tun y'a dan ne ma parce que crise politique dɔ de bɛ ka profiler et puis a tigiw ma ala dogo mais est-ce que a bɛɛ tigɛ dilan kama a bɛɛ tigɛ dilan kama Issa Senghor ne bɛ fɛ ka fɛn dɔ de fɔ autorités ye quoi ni Maliens ye il y a une chose qui est très importante tu sais n'i nana fanga na kura ye c'est comme si en fait tu es tout blanc. C'est comme un bébé qui vient de naître tout de suite. Du remofo est là, il n'y a rien. Tu as tout propre. Mais plus il met fangana, plus gelabna. Ibi to la nimi koroshi don dobna ke inérite na ke population na tukuni. O de gara ibe garao. Ibe kan nani 77% des Maliens ayata. Et il était là, tout blanc. Problème faut écouter. Mais au fur et à mesure, on commence à kata 1 mois, 2 mois, 6 mois, 1 an, 2 ans, 3 ans, 4 ans. L'usure du pouvoir. L'usure du pouvoir. Donc finalement, qu'on en a tiablo totalement fou à aider tout nos pays. Bon, Beka Blé, qu'on a ni nana fangana. Au départ, Morobi accepté. Mais plus on va avancer, plus erreur minumike, tienne minumike, gelea minumina. Na ma se ka gérer kanye, il n'est pas commencer à avoir Morola. Bibi na transition flessa. Transition qu'on a dit Moromunuye au début. Ani bi. Il va donner Borala. Et au fur et à mesure de Borala Katoratadi. Fanga Beka logique bité. Barack Obama c'était comme ça. Emmanuel Macron au début, Anana, Moroya plébiscité, parti politique, il y a des tables, mais Bibi Naïma et Abdjoumna, son âge là. Ambola Hollande Gakumala tout à l'heure. Hein? L'ancien président brésilien Lula, qui est même revenu au début, Brésil, peuple m'a fait. Finalement, peut-être Maman Naïma a côté Kumbina, Fana la Fanga perdu. Faut qu'on s'en. En fait, Fanga Bitene. Quand tu viens nouvellement, tu es comme un bébé qui vient de naître. Du faut fêter. Mais plus le bébé grandit qu'à Korba, plus il commence à tiendre qu'à toi. Donc, transition mon manga, Breshi Chamanda et tout. Ou manga qu'elle est chaman, j'ai des trucs quoi. Ou quand elle essaie que plus on dure dans le temps, parce que mon chaman des bouts où il y a des cas Fanga qu'on a mis un taquet gagnon. Au tiens. Et puis mon chambardon, malien chambardon. Malien chaman des bits transition Fanga qu'on a dans l'administration malienne. Nous Nigeria au moment de la transition là, où l'on a changé des
On m'a changé, hein. Sous ATT, sous IBK et sous tous les régimes, ou minke, ou beau, quel est sous ce même régime. Et moi, c'est pour ça que je retiens à faire transition, mais comme parce que Jamana Nyama changé là. Ani Jamana 2000 bi changing ke Jamana position dollar, couteau position dollar. Ou m'a changé ou bé toujours. Donc c'est la raison pour laquelle ni Wati c'est là, ni Ko c'est là niveau de là. Il faut essayer qu'elle est chaman d'abla. Il faut essayer de diminuer un petit peu. Nous, comment on a les PME, Chogali, nous, comment on a eu, mon chaman est beaucoup bi, ou le fera comme on a beaucoup. Yaye, tu sais que chaque épreuve a bi transition du jour, fanga belle éviter. Bamanangangoni, ama est fin lorsque lorsque on a les avant-projets de la constitution. Bamanango comment faire quoi Bamanangan d'akono. Maintenant que kono quand il comment la ko de nous jamana nyale fait. Ko c'est pas possible. Comment ça amage manga. Un droit comme ça va que dombe manquant. Donc c'est comme ça qu'au fur et à mesure un régime populaire commence à devenir impopulaire. Donc il faut faire doucement. On a les chogues ça. Et kro même ta il faut faire ninga était pour un bon qu'on a atteint la balle. Il y a la mie chogal na trouve min flene et c'est au tifa ga mie wuli ga joke ka mie Emmanuel Labin ka botko nyumanyina la wa. Ka botko nyumanyini chogal la. Bolo bolo ko nga botko nyumanyina la parce que tant que là on ne congrès chogal personnellement ne peut me reposer. Pourquoi? Parce que même finalement Mali fouradama quand dame en 2012 la phobie il n'y avait que les gars fait un banque à crise politique de ne analyse manque ni 2012 ne ben que ne faut Mali problème crise politique de mais en fleur dominant bi 2022 on a d'autres 2023 là avec un couvert que na chuko dollar top na juga kata fait pourquoi? Parce que bibina best que nous ka fa une transition bana mina fangata anya kay yanga temo 2010-2011 on a eu Mali politique mo bec l'anglais ko non fondé de ka fangata mais kurita kara wakati mi nga se fait do re ko kurita kara ka nyina parce que sur la suite kurita ge sinon politique mo do me kurita ge parce que wakati a sur la me atete ko a beyi foshi ta kele ki yirema ba ali ministre nyama flene par exemple conseil na mo chawa bala ko ministre do may uluka nga boy uluka nga fege ba ni rimani mama ke bone ba do ni ana obligé ka to do la bon Mali dum frodama ni mo do be gouvernement kono ni to la ni o boy ndoro kale jugu e bien o ban dille la de ala le sukole o nyona ka katme ni min do na gouvernement kono no bora ndoro o bina o be fanga kale donc ko roy mo woro bina ni min bora doro be fara fanga kale bakoka bo politique mo dum fana kale ngay minni bo nu tala no strafe fana mo tina se ka jala ki di uma parce que ce que le politique mo de puis ayira fana amadugo ko les forces du changement ko ko fara no ka fanga na taw ko ka fanga ta bon ni ministre nyama ko o bois daka ba c'est comme provocation ni donc au fin ko politique mo to u ba kala sama ka sa dana ne ko ni en tout cas 2023 be damne wakati mi ni crise politique là ça veut dire de façon très exacerbée ni nyaba la technique. OK koro yani anga temo laban konna na minyi anka flabo do ya ka fo ko tiki ka tagabulo famu minyi ivar sur libération na était il faut le couiller. Non mais beni haklanta de c'est-à-dire beba ka analyse de kew fem mene bulu bi nga analyse ke no de. Moi, je ne suis pas né dans un plateau quand pour plaire à quelqu'un, pour un cours à dire moi, je suis là pour satisfaire, pas pour plaire. C'est-à-dire, il faut analyser de quoi. Bibi, la situation les militaires ivoiriens, le Mali a raison. C'est clair. Maintenant, pour qu'il s'est fait en duté la semaine jobara. Mais moi, il joue de la mania, ça m'a causé que je fais boire. C'est clair. Ça c'est clair. Ni djembe deli. Ali jamana mnou combina Mali deli no il fornia simbina nous on a jamana kilimi il est pratiquement anga jamana ni mnou qu'on a dit vous bina kana deli va vient nous faire m'gare fambe mo tama la dola. Andika so mo shibulu. Non seulement andika so mo shibulu, mais outika kirifana. Mais Issa Sankara. Attends, mais les gens ils veulent quoi? Des gens sont venus sur notre territoire. C'est des mercenaires, ils sont pas sérieux. On doit les juger. On les juge pas, ils sont en prison. Au type la fana diplomatiquement, politiquement, et ils sont comme ça. Alors Kishi, nado ça s'arrête nous. 1, 2, 3, 4 personnes. Tu sais, il faut pas s'attirer des problèmes. Parce que moi, Bibi Fangana, si l'unité Fangana tourné, mais ils vont oublier faire que le dossier monté que vous blarata ces pays là.
Au moins que Bagbo ne me retient pas. Donc c'est pour ça qu'il faut trouver une issue. Il faut faire un jugement. Il faut juger. Ou bien, maintenant, ni Morom Koko, ça leur plaît pas. Bah, on n'est pas là pour leur faire plaisir. Hein. Okay. On est là pour dire ce qu'on pense. Ok. Koro, ameta anga sigun lama konnana no yi anka marabolo folola no yi kai marakonnana mi jamana bolo nyama no yi premier ministre ani fota se ministre chamama ukume kai marakonnana krebe guna mi nye ko baraji do dalela ay mi ali ankre fe jamana chama ukume no bisaka do nyefona ko kanwa o ya fatu ko mi nye guina donc kai abe kai fait parce que ne kai che ataka kilo binan nduru nyona 45 km nyona donc ka baraji ko ne inauguration kara la sibri donne kundu ministre nyama mi 80 km 80 ministre nyama mi kumbe nona blala le désormais ministre d'état donc ale ko natara ni Mauritanie uluka ministre nyama ni lagni ministre nyama parce que comme baraji mbe baji minga fleuve Sénégal parce que nous le jël mala OMVS cadre kono parce que OMVS yere u ka barabolo do kon ni kera sababu barrage nga finga parce que barrage chama be fen kan mais donc ni fana doy donc ko ni a finga kurumo kara parce que ko ni be ka sababu ka kurango ni ka do fara kurango fanga ka jesse fambe voilà parce que manantali tani bon na ma jense fan chama ça parce que fen ko ni 607 mégawatts gigawatt donc mais mégawatt la ta 140 mégawatt la donc abise ko fara aka o koro e manantali me min dia be chama fara oka foka ke sababu ka do blagata lagne ka do blagata murtan fana donc ko ni fen karo e bo amusaka re belajeli nya fara no abita jo fo milliard ke flani milliard bisege nani mais sino chama bola ngani daga e faso dobo mais anga chakada mi nyesini me kurangun fema oka barakon nala parce que la ko bota bita fo milliard afo milliard bisban donna donc en rek chamange okay donc akla akula mabayin nya ko nim bis ke sababu ka kuranko ka don ko ya surtout kuran manantali barajit me kuran men diabe dofra o ka ditaka ka no gado fendola aywa koro ibu ame watme sa barajin de le ya ke sababu na fo koro ka kinna me kisi kuranko gela ma Moussa muna mi fo ina tna diede mais tiens Guina inauguré là, mais il n'y a rien d'abord. Hein. Faut y follow. Tout l'état. Faut y marquer follow. Guina Bay, à 80 km de Caille, sud-est. Feloufana Bay. Feloufana Barrage Fana Bay. Malantali Bay. Au Fana Bay, Caille zone, et Nabella, il y a Malantali. Albatros Bay. Albatros Fana AUM, mais c'est pas l'AUM des élèves là. En école de voilà, AUM, c'est Albatros Energy Mali. Albatros Energy Mali. Donc c'est une centrale thermique de l'eau de 90 MW. Vous connaissez qu'il y a consoir, il y a là maintenant là c'était 90 MW. Il va le gagner mais quand là. Ou bien ça dit un barrage béquet quand là. Mais fin que les bétans qu'on marque à couranter c'est un ma à faute c'est un ma il y a rien on va rien sentir et courant la continuer à traiter. Tant que au problème il y a là-bas. Oui. Voilà. C'est le transport. Courant BI, courant bi produit, avait généré, Baraji va générer 140 MW avec clan Djamala, ça va nous entier. Avec ça, il y a un clan Djamala, nous entier parce que Guinée Fanabara, le MVS, les pays de l'MVS, c'est 4 pays, Guinée Bara, Mauritanie Bara, Sénégal Bara, Mali Bara. Mais puisqu'avec un Mali là, à Baraji, Mali là, on sera donné sur le 4 mètres, au Bela Djini, discussion, ils font Bela Djini Bara. Mais on a beau qu'un clan, font fait maintenant Diam, c'est comme barrage là-bas. Mais tant que transport, qu'à courant, t'as qu'un nanaï, ça ne Guinée inauguré. Albatros BO. Albatros centrale thermique, 90 MW. Mais Obi, 90 MW généré. Mais Joli de B, Mimi c'est qu'on a courant filo fait qu'on a injecté réseau national qu'on a. Ni ma fli qu'on est mis qu'on fourragné. Peut-être après EDM, on a émission là, on a fait non, il vous file en aura, parce qu'un tas spécialisé. Mais les informations que j'ai eues, nous informé qu'on est, je sais que ça dépasse pas les 27, les 30. C'est moins de 30 MW, Mimi c'est qu'à bord. Kai Albatros là qui a injecté réseau là parce que courant est fait de courant c'est là ben c'est comme groupe électrogène et quand a sigada là il y a sigada groupe breveru mais fil juru mimi c'est courant koro quoi ka courant takabo groupe là kana ne ka sokona na ka courant et sokona bela jenima no fil juru bisaka tani mi et bisaka tani groupe 2 3 4 5% alors que à 80% 90% tobé
Tout ça, c'est des pertes. Mais heureusement, la bonne nouvelle est que EDM y a baradamne. Et je crois que Nimafli, c'est pour 18 mois. Kalotani Chegi, peut-être d'or et boire la peut-être maintenant. Hein? Donc, au Kanga, fil juru baudo de EDM y a bara, ou ba baro et la sanka, fil juru baudo de Kabo, Kaye Marada Kana, faux manantani, faux bon manantani, Kana, faux maouan, et puis, il y a ça courant tchaman cassé à bla réseau quand même ça injecté parce qu'aujourd'hui courant bas les bambolo capacité bas les bambolo non mais naturel tout là beaucoup on va barra là donc on connaît un mec qui doit faire 18 mois là-dessus mais ils sont là-dessus voilà bon et puis voilà et bon et maintenant EDM fana il faut le dire au passage EDM mimi fana dom et fana tadila c'est un peu plus de 200 milliards par année. 200 milliards par année. Même de gasoil là. Même de gasoil, ils font là. Donc, ça veut dire que EDM a bon rôle à Kagele. C'est ça la vérité. Donc, on a toujours qu'à continuer à faire mon jusqu'à ce que, déjà, on a ces canaux noués, on peut même faire qu'à fil du roux, qu'à fin assuré. Ça, c'est un déjà. Et puis, deuxièmement, c'est bien que Malik a essayé qu'à tout à beau dondoni thermique là, quoi. Centrale thermique qu'on a, Tadjiko n'a, qu'à barajou multiplié. Ni barajou, c'est là qu'à tout à multiplier, là, c'est moins cher parce que le courant produit hydroélectriquement, c'est-à-dire Djibinani Kourami, c'est très moins cher par rapport au thermique d'Aragelen Kouchou. Parce qu'au dépend, gasoil, ils font prix, ils font là. Alors que Ami Kourami, à Côte d'Ivoire fait, c'est très bien, c'est très très bas, à un bon prix et des choses comme ça. Donc, on a basé au camp, Côte d'Ivoire, ils font camp. Mais le transport, il faut pouvoir assurer cela. Tant que ce n'est pas fait, Kourami a continué à attaquer. Donc, Malion Bella Djeni et Guinaï, Malion Bella Contana, ah non, c'est bon, Kourami on va être à l'aise, Kourami et Rema vous avez, Kourami Djensen Fambia. C'est pas ça. C'est pas ça. Ne connaît information mais sur Mimi Nebolo, c'est ce que moi j'ai. Maintenant, si c'est pas ça, EDM Rob sera beaucoup fort. Kourami te fan fait, mais il y a là-bas moté ngula wati sera. Et c'est amé yorom na ko bi malet sera sa wo ke mi ka do mi système solaire la sa mi Kourami saka Malion re na fatuga mi nawa. O système solaire au fana kado bala. Kado bala au fana na ko a fait mi ngona parce que fana ka bena nyuma on fana et puis aller à kukacha bo technologie ko fana do. Parce que alors fana na yakli bala taro français ko min kara français ko ministre do be wat la sécurité rurale la wata sero ko ngelen kala de que écologie ministère wat la je crois que français wala ka pouvoir ko na kundo ale re kuma do fo ira ba do la ka fo ko ali ni fenga no business yi fengu do quoi parce que à côté ko ali énergie solaire la ko na demain fin do farafina jamano ma pour que ka énergie solaire développer en fait ko c'est des choses ko au bout de ko dans quelques années donc ko amortissement ga beke quoi o ko rew ni ko abia kala ka préciser ka daka ali technologie munu mena fenga a technologie be o lebulati angulo donc la technologie tibulu am se ka do ala kay fona mais an kana green ka aketi parce que ali burkina ta kara nyai mo ko man yi planifier do yi do ko ko na do chena parce que burkina tara ko na do walongo sobe pour que fond installer donc sina kay solar kay mais namba ke angana to fana aka environnement fana dégrader ka sa ke doma mais munu be parce que fin do avec contrat de kuma do iba fa ki ba pour que environnement protéger mais en réalité do bita environnement tien donc ni min be ke ka sura amana ni tien li akona na faka bo parce que à la longue am se ka fore bien la mam na taka ale de ma ko sobe ayo koro ame phobie wakati ko ni bana koro da kula kile solaire kan. Oui, bon, le solaire, Gela mis solaire là, c'est parce que solaire est espace là. Ça prend beaucoup d'espace. Les frères, solaire utilisé, il faut beaucoup d'espace parce que panneau bien sur plusieurs milliers d'hectares. Après, il faut les batteries qu'on appelle des accumulateurs. Il faut installer avec des régulateurs solaires, avec des convertisseurs aussi parce que courant solaire, courant c'est de courant continu. On va voir courant continu. Il faut qu'à bas qu'à courant alternatif. Donc, ça veut dire que baraba des solaires. C'est beaucoup coûteux, il faut de l'espace, il faut sécuriser. En tout cas, c'est bien, parce que les en fait. En tout cas, au lage solaire, ni barrage hydroélectrique. Au fin flac, c'est bon. Ok, mais il faut que vous ayez dit, mais dans ce qui est bon, ça fait qu'on a fait une faut que vous ayez dit, et tout, on a plateforme, ça fait qu'on a fait une main, qu'à des hommes, à des fois, à Kambe.